baara bila dɔgɔkun kɔnɔna na k'a yira bɛɛ la ko yɛlɛma minnu donna kiiribulon kɔnɔ ko yɛlɛmaw tɛ minnu kɛra kuma mugu dama ye ko yɛlɛmaw tɛ fana minnu kɛra ko a kuma bɛ fɔ nka ti kɛ donc an ka sariya bulonba na mun hakɛ tolen bɛ kojugukɛlaw mana baara min kɛ u bɛ ɲangi cogoya min na a bɛ tɛmɛ sira min fɛ o ye yɛlɛmaba don kiiribulon cogoya la donc a ye yɛlɛmaba don kiiribulon cogoya la fɛn dɔ tun b'an fɛ yan a tun tɛ sigi kuma bɛɛ a tun bɛ sigi kuma dɔ la siɲɛ 2 san kɔnɔ san dɔw yɛrɛ kɛra a ma sigi a b'a fɔ a ye ko cour d'assises a sigikun fana a tɛ sigi gansan bari musakaba de b'a a kelen sigili la donc o baara nin o yɛlɛmana sariya bulonba fɛ ka fɛn dɔ bila a nɔ na mun bɛ se ka kɛ fɛn ye n'a bɛ se ka kɛ don o don ko ye ni a tɛ ko a sigira bi sini a tɛ sigi donc o bɛ na kojugukɛlabaw an b'a fɔ mun ma ko criminels donc ka n'olu ka kube tigɛ o kojugukɛlabaw ka kube mun tun bɛ yen n'a bɛ sigi siɲɛ 2 a bɛ se ka san caman kɛ ka sɔrɔ kojugukɛla dɔw bɛ yen a ma fɔ ko olu ka kuma sera ka na kiiritigɛ la donc sisan mun sigira dɔgɔkun o dɔgɔkun procureur général bɔra k'a fɔ ye a bɛ sigi donc an bɔra ka kube mun ye sisan ni juge ye a tigi ɲangi san 5 kaso la aw yɛrɛ y'a ye suyɛni ani maramafɛn ani k'a i tɛgɛ ta k'a se dɔ ma nka a tigi tun bɛ kaso la depuis 2022 mais bi de 2026 bi de a fɔra ko a ka kiiri donc o tun bɛ se ka kɛ k'a to kubeda mun tun bɛ yen n'an b'a fɔ a ma ko cour d'assises o tun sigilen bɛ tuma min na bari o ye siɲɛ 2 ye san kɔnɔ nka o tɛ se ka kɛ bi tugun bari bi ni kiiri banna a bɛ kiiri bɛ tigɛ bari sisan nɔ dɔgɔkun o dɔgɔkun camancɛ kubeda n'a bɛ fɔ a ma cour d'appel a bɛ sigi ka kɛ a bɛ kiiri tigɛ cogoya min na donc o sira nin fana fɛ a nafaba yɛrɛ fana ye mun ye a ye fɛn min a bilala min nɔ na o sigi kun tɛ dɛ bari musaka a bɛ sigi ni musaka de a bɛ sigi ni musaka ye kuma dɔ la a bɛ taa 1,100,000 a bɛ taa 1,200,000 et donc ale a bɛ mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan kubeda région ka sɔrɔ ka n'o juger yan nɔ sisan mun bilala sen na bɛɛ bɛ se ka i ka kiiri tigɛ i ka yɔrɔ la donc a bɛ mun de nafa jumɛn de b'a la a bɛ dɔ bɔ a bɛ fiɲɛ bɔda di kasobon yɔrɔ ma bari mɔgɔ tɛna na i sigi tugun k'i bɛ san 3 san 4 san 5 kɔnɔ pour que i ka kiiri ka tigɛ a bɛ o tɛmɛnen kɔfɛ a bɛ a to fana camancɛ kubeda ale tɛna na k'a fɔ ko kiiri bi tigɛ dɔrɔn a bɛ bɔ yen a bɛ taa kubedaw bɛɛ sanfɛla la n'a bɛ fɔ a ma ko cour suprême mais a bɛ bɔ kubeda fɔlɔ la n'a bɛ fɔ o ma ko tribunal de grande instance a bɛ sɔrɔ ka yɛlɛ kubeda camancɛ la n'a bɛ fɔ o ma cour d'appel n'i ma jɛ n'a ye fana i bɛ taa n'a ye cour suprême a bɛ kube basigi
a bɛ kube basigi a b'a to mɔgɔw bɛ janto sariya la kosɛbɛ a bɛ sariya tigɛ ka ɲɛ a bɛ sariya tigɛ ni hakilisigi ye a bɛ minnu bɛ ka sariya fana a bɛ olu fana hakili sigi donc a kun de y'o ye donc anw ka dɔgɔkun nin a kun tɛ ko kumaw bɛ fɔ dɔrɔn k'a ti kɛ donc an nana ka n'o de yira a misaliya dɔ filɛ a misaliya filɛ aw yɛrɛ y'a misaliya ye an ma tɛmɛ hali kuma damadɔ kan kube tigɛra mɔgɔ min kubera kojugukɛla yɛrɛ wulila k'a fɔ ko ale y'a kɛ procureur ko k'a minɛ a sɔrɔna donna fɛ kube tigɛra a ko ani san 5 kalan ka kɛ o y'o ka kube bannen n'o seginna sisan kaso bon na o b'a ka san 5 de kɔnɔ ka bɔ nka o t'a fɔ tugun k'ale bɛ kube kɔnɔ donc o ye fɛn in nafa dɔ ye voilà o de y'a to bi an y'a to n ko a ka kan an ka na bi camancɛ kubeda la bɛɛ ka n'a ye k'a fɔ yɛlɛma tiɲɛ don wa tiɲɛ tɛ an b'a bila o sira kan aw yɛrɛ y'a ye yɛlɛma tiɲɛ don wa tiɲɛ tɛ donc a filɛ nin ye aw yɛrɛ y'a sigi aw y'a bɛɛ ye voilà donc vraiment o de y'an nakun ye bi kube camancɛ da la